يما موالي الهوى، يما موالية، يما موالي الهوى، يما موالية. بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها، عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها، عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. والكون كله بيحضر لعرس الحرية، يما موالي الهوى، يما موالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Kafuli aninta ni ko lase aw kelen na pe la jelema ni wati na aw munu sanga ani wati ni aw be aw ka jabarani so mandita ni ode nyeta tv ka keni jem kam be nyanama re sanfɛ dogokun ni amba fo mako faso jokene ambe o jem kande keneka ka foli ni wale man don ko ta ka o kelen na be la jelen segere mali kono farafina bangunga kata se dien fanto be la jelema ni on ka jamana ta kala je ibaye ka fo tagama jamana do mamunu ni ubebo were sigoro la ni ka ta sigoro la on re ka jamana konnana aka ja ka bo on re ka jamana kono ka ta farafina jamana woro la aka ja ka se dien re fan woro fe beke on ka jamana kono kabri lawale la ngani wati labanu nuna alni asoro gwelew konnana do atagama wore la ka sababu ke lakana baliowi ka sababu ke banawe banamunu ni olube walangata dien re kono wati ni wati ni nafo coronavirus bana obsega ke o doye kanyeshi tagamadenw ma minnu bɛ bɔ u sigiyɔrɔ la ka taa jamana wɛrɛ la jɛkuluba dɔ bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni o ye projet o kɛn bɛ ka wuli ka jɔ bila sen kan ka ɲɛsin tagamadenw ma walima bɛ se ka fɔ tunkarankew ma maa minnu ni u bɛ bɔ u sigiyɔrɔ la ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛ la u ka tagama sira fɛ degun walima gɛlɛya minnu bɛ u sɔrɔ bana in ta fanfɛla la haka ja degun wɛrɛw la ka se ka ɲɛsin kɛ o ma walasa an ka se ka faamuyaliba sɔrɔ a kisa la an ye maa fila wele maa fila minnu ni an n'olu bɛna masala nin kisa in ka faamuyali o ka se ka sɔrɔ a la a maa fɔlɔ o ye Mohamed Lamine Traoré ale yɛrɛ bɛ INTM na Mali baarakɛlaw ka lafasali tɔnba ale bɛ o jɛkulu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko labɛnba don o jɛkulu kɔnɔna na an b'a fɔ min ma secrétaire à l'organisation o cogo kelen na projet in na an bɛ se k'a fɔ o point focal ma don INTM yɛrɛ kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ maa filanan o ye Sisekolakaw furumuso Umu Siseko ale fɛnɛ bɛ jɛkulu la walima ale fɛnɛ bɛ ɲɛmɔgɔso la anw ka jamana kɔnɔ n'o ye INTM ka kulu min ɲɛsilen don an balakaw ka lahalaya ma ale yɛrɛ fɛnɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ ni projet kofɔlen kɔnɔ an ye wele bila u ma u ka se ka na an n'u ka barosigi kɛ fɛn min ye taamadenw ye u ka tagamaw sen fɛ u bɛ se ka degun jumɛn sɔrɔ wulikajɔ jumɛn yɛrɛ kɛra olu fɛ kabiri projet in yɛrɛ bilara sen kan ka na se an bɛ don min ko bi o cogo kelen na laɲiniba jumɛn bɛ u fɛ walima ladilikan jumɛn bɛ u fɛ u na u bɛɛ lajɛlen walawala ye an ka jɛmukan kɔnɔna na nka yanni an ka taa ɲɛfɛ ka kuma di u ma u ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin teleɲɛta yɛrɛ filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ a daminɛ Mohamed Lamine Traoré la Mohamed Lamine Traoré salamu aleykum. Wa aleykum salam. somɔgɔw bɛ di baasi tɛ yen i Traoré alhamdulillah ayiwa ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin ɲɛtaga TV filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillah an bɛ ɲɛtaga filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo o ye silamɛya foli ye assalamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatu wa aleykum salam warahmatulahi an b'o foli kɛrɛnkɛrɛnnenya di an balima silamɛ bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillah aw ni ce a y'an wele k'anw bisimila ka kɛnɛ kan an b'o foli d'aw ma INTM tɔgɔ la tabarikala ayiwa an bɛ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn an ka wele sera aw ma walasa aw ka se ka na faamuyali di maaw ma a ye wele jaabi an bɛ o bonyamasegin kɛ ka taa aw yɛrɛ yɔrɔ ayiwa ne bɛna baara yɔrɔ ni o ye Sisekolakaw furumuso Umu Siseko salamu aleykum. wa aleykum salam warahmatulahi taala wabarakatu. somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ tɛ foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin ɲɛtaga TV filɛbaw ma ok an bɛ ɲɛta an b'a fɔ auzubillahi mina shitani razim ka foli di ɲɛta baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ka foli di an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma u ka wuladafɛ foli don silamɛya foli don salamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatu an bɛ bɛɛ lajɛlen fo INTM tɔgɔ la alhamdulillah ayiwa aw yɛrɛ nali min fɛnɛ kɛra tele la ka bɔ tele ɲɛmɔgɔyaso yɔrɔ ka na a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen na an bɛ aw fo ka a waleɲuman dɔn ayiwa Mohamed Lamine Traoré an bɛ ka kuma projet ba kan
projet in ka i da don a la ka a ɲɛfɔ an ɲɛna dɛ mun don dɛ. Ok, merci Ɲambele. Donc i y'a fɔ cogo min na projet ba don parce que projet min bɛ INTM yɛrɛ kɔnɔna la n'i ko INTM o ye Union nationale de travail du Mali. O tɛ Mali baarakɛlaw ka lafasali tɔnba min b'a belebeleba min bɛ Mali kɔnɔ n'a secrétaire général Yakuba Katile yanni n ka don kuma kɔnɔ n bɛ yamaruya ɲini fɛ an b'a ka foli kɛ kɛnɛ in kan parce que an bɛ ko ko la bi bi in na ale bɛ yamaruya d'aw ma a ye nin kɛ a ye nin kɛ donc an b'a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnenya d'a ma a n'an baaraɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen minnu bɛ INTM bureau ba kɔnɔ an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma donc nin projet in tɛ dɔwɛrɛ ye comme INTM yɛrɛ ye syndicat mun ye ani a syndicat ɲɔgɔn fana boli ɲɔgɔn ma kɛnɛmana la n'o ye jamana kɔ kan donc Afrique syndicat ba dɔ bɛ yen nɔ u bɛɛ y'u yɛrɛ sɔrɔ mun kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko CC Afrique Confédération syndicale internationale d'Afrique donc Afrique jamana 54 52 o b'a kɔnɔna la alhamdulillah donc o b'a yira k'a fɔ syndicat belebele de don mun bɛ Afrique bɛɛ fɛnɛ bɛɛ ta o tɛ kodeni ye donc Mali la INTM b'a kɔnɔna la donc o cadre kɔnɔna la CC Afrique y'a jateminɛ comme INTM ye centrale ba ye Mali la donc ni projet m'o on bolo Mali no ye jamana ye tani ka segin ka ca jamana don Malien bɛ bɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ bɛna Mali la Béninois b'o la Togolais b'o la Ghanéen b'o la ainsi de suite donc o y'a jateminɛ k'a fɔ ni projet n'a créé la le 12 septembre 2017 pour que ka dɛmɛ don minnu bɛ déplacer n'a fɔ ma ko migrants dɛmɛ bɛ se ka d'u ma cogo di donc o y'a jateminɛ k'a fɔ an bɛ wagati min na sisan gɛlɛya jumɛn bɛ migrants kan o ye Covid kura bana kura min na n'o Covid don o bana in o bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn lase migrants ma u sigiyɔrɔ la taamadenw bɛ se ka kɔlɔlɔ walima degun jumɛn sɔrɔ nin bana in kɔdiri kɔnɔna la coronavirus a mana kɛ sɔrɔ sira ye o a mana kɛ kɛnɛya sira ye o u bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn sɔrɔ k'an ka fɛɛrɛ bila sen kan an k'u yɔrɔ ɲini ka gɛrɛ u la pour que bana in kɔlɔlɔ ka tɛmɛ u kan u bɛɛ lajɛlen kelen n'anw sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan Mali région caman caman b'a kɔnɔ n balimamuso da bɛna s'olu ma ani Bamakɔ yɛrɛ an bɛ se k'u wele k'u fara ɲɔgɔn kan cogo di ka dɛmɛ d'u ma cogo di n'a kɛra ka minɛn d'u ma safunɛ b'o la eau de javel b'o la fɛn caman b'o la an y'o baara caman kɛ n balimamuso da bɛna don olu la an y'o baara caman kɛ donc projet in nakun de y'o ye projet in yɛrɛ tɔgɔ ye le réseau syndical pour les migrations mais n'i y'a fara ɲɔgɔn kan anglais kan de don a fɔ ko ATUMET voilà donc o y'a comme ne de y'o point focal ye Mali la yan nɔ donc an bɛ projet in gérer la ten projet in san o san a bɛ renouveler de donc 2021 an b'o kɔnɔna la tan an bɛ ka se o laban na an bɛ ka papier wɛrɛ fara ɲɔgɔn kan an ye baara minnu kɛ pour que ka se k'a ci an partenaires ma a ye mun ɲini an fɛ an ye nin kɛ an ye nin kɛ voilà tɔ ye nin ye a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan an b'o wagati de la sisan alhamdulillah nka i ko projet in daminɛna san jumɛn le 12 septembre 2017 mais o tɛ CC Afrique ye CC Afrique bɛ depuis o bɛ yan mɛnna de mais projet in pour les migrants o daminɛna le 12 septembre 2017 u y'u sigi hakili fara ɲɔgɔn kan an ka fɛn dɔ fɛnɛ fara ɲɔgɔn kan pour que ka migrants fɛnɛ dɛmɛ parce que CC Afrique kɔnɔ projet caman de bɛ yen i ko n'i ye projet in ta k'a lajɛ a bɛ n bɛ se k'a fɔ e ye point focal ye e bɛ Bamakɔ yan nka projet in bɛ Bamakɔ de concerné wa walima a bɛ se hali an ka Mali yɛrɛ duguba wɛrɛ ma bari Mali fana ye jamanaba ye. merci Ɲambele question ɲɛna kojugu parce que n'i ye anw syndicat ta surtout INTM an bɛ se k'a fɔ an kuma sulen tɛ INTM dɔrɔn de ye centrale ye n'a ka représentant bɛ Mali duguba kelen kelen a n'a wo kɔnɔna bɛɛ la alhamdulillah donc anw tɛ se ka projet sɔrɔ k'anw b'o bɛɛ Bamakɔ dɔrɔn ma o tɛ se ka kɛ o donc Mali région bɛɛ b'a la an sen bɛ se k'an se région na anw de b'a jateminɛ le point focal an ka coordination mɔgɔw an k'a kɛ nin région an bɛ fɛ ka taa olu la ka baara kɛ donc Bamakɔ dɔrɔn tɛ an ye région fɛn fɛn kɛ je pense que n balimamuso ale bɛna walawala an ye région fɛn fɛn kɛ a bɛna i da don olu la c'est pour vous montrer que Bamakɔ dɔrɔn tɛ alhamdulillah ayiwa Sisokolakaw furumuso Umu Sisoko
e bɛ i yɛrɛ sɔrɔ Mali baarakɛlaw ka lafasali tɔnba ni a bɛ fɔ a ma ko INTM o kulu walima o ɲɛmɔgɔyaso min sigilen don an balakaw kama e bɛ o jɛkulu kɔnɔna na hakili la fana i b'i yɛrɛ sɔrɔ projet in fana kɔnɔna na projet in a bilara sen kan kabiri san 2017 waati nka projet don min ni a nɔ kɔni ka bon walima projet ba don a sera ka wuli ka jɔ jumɛn kɛ anw ka jamana kɔnɔ a n'a ni bi cɛ. Merci beaucoup. Kuma diyara n ye yanni n ka don kuma la n ka secrétaire général tɔgɔ la an bɛ foli bila ye ka foli bila bureau exécutif membre bɛɛ lajɛlen parce que n'i y'a ye anw bɛ se yan ka na nin baara kɛ n'ale ma yamaruya di anw tɛna o kɔnɔna na i b'a fɔ Mohamed Lamine Traoré y'a fɔ aw ye cogo min INTM ye syndicat ye jɛkulu don jɛkulu min n'a représentelen don jamana in yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na région tɛ yen ni INTM représentelen tɛ yen k'a daminɛ a duguba kɔnɔ ka taa se fo a togodalaw la donc o kɔnɔna na projet in anw y'a lancement kɛ an ka secrétaire général ye lancement kɛ Bamakɔ le 19 juin 2021 bourse du travail la o kɛra sɔgɔma o lancement officiel kɛlen sɔgɔma coordination mɔgɔw taara mission na o après midi kelen na an bɛɛ bɔra don kelen k'a daminɛ Bamako Sikaso Kayi Kulukoro Mopti Segu donc an b'a fɔ région 5 ani district de Bamako an bɛɛ bɔra ka taa activité in daminɛ kɛ o dugu région 5 la ani district de Bamako kɔnɔ. Alhamdulillah. Voilà. Ayiwa baaraw bolila mun ka baaraw fanba ka ɲɛsin taamadenw ma walima maa minnu bɛ bɔ u sigiyɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ la a baaraw fanba walima aw sera ka mun kɛ a baaraw kɔnɔna na ka na bila fo an bɛ waati min na komi sisan. Inchallah an ye baara daminɛ o le 19 kelen juin kalo tile 19 a n'an ka point focal bɛ Mali région bɛɛ la point focal migration o y'a sɔrɔ an y'olu wele ka cikan bila u ma k'a fɔ projet bɛ yen an ka kan ka s'u ma u ka région kɔnɔ u ka disposition ta pour que an bɛ taa baara in kɛ a kɛcogo ɲuman na n'i ye première région ta an ye activité fɔlɔ min kɛ o ye impact socio-économique pandémie de la COVID-19 a bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn se baarakɛla minnu bɛ taama sira fɛ ou bien n'u bɔr'u sigiyɔrɔ ka taa jamana wɛrɛ la Covid in banakisɛ nalen yala économiquement sɔrɔ sira fɛ a ye gɛlɛya jumɛn s'u ma an y'o activité fɔlɔ kɛ ni migrants ye ka sigi ka baro k'u fɛ ka échange kɛ ka information d'u ma baara fɔlɔ-fɔlɔ daminɛna o la région 5 in bɛɛ kɔnɔ Alhamdulillah. o bɛ kuncɛ tuma min an y'o baaraw kuncɛ ni kit sanitaire di ye n'a bɛ fɔ ka minɛn di taamasenna mɔgɔw ma partenaires ye min demandé ani INTM ye min demandé baarakɛlamaw sanni baarakɛla ye i bi yɔrɔ o yɔrɔ i ye baarakɛla de ye gɛlɛya o gɛlɛya n'a b'i sɔrɔ anw ye centrale de ye an n'an ka partenaires bɛ wuli k'u sɛgɛrɛ n'an bɛ se k'u dɛmɛ gɛlɛya in kɔnɔna na cogo min na an bɛ wuli k'o kɛ projet in hokumu kun y'o ye donc gɛlɛya ninnu ɲɛfɔlen kɔ ka ban économiquement et puis socialement a kun cɛra ni minandi ye minandi min n'a kɛra ka baarakɛla migrants dɛmɛ pour que u bɛ se ka kisi Covid in kɔlɔlɔ dɔ ma n'o ye safinɛji ye n'o ye safinɛw ye n'o ye lavage à mains ye n'o ye masques ye fɛn caman caman kun b'o kɔnɔ an b'a fɔ o ma ko kit sanitaire région 5 in bɛɛ kɔnɔ don kelen in na a dira à travers migrants bɛɛ lajɛlen ma ka autorités fana wele a ye région autorités u ka bɔ a kalama migrant baarakɛla minnu b'u ka duguw la a filɛ INTM n'a ka partenaire CESI Afrique fana nana pour que kana fara autorités kan ka se ka baarakɛlaw accompagner gɛlɛya in kɔnɔna na Covid kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ a bɛ maa caman kɔni touché nin baara in kɔni ka région 5 in bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ Kayila ani ye région tɔ minnu fɔ nin maa caman sɔrɔla o kɔnɔna na dɛ a ka wulikajɔ sera maa minnu ma. An ka wulikajɔ sera maa caman ma parce que an ye activité minnu kɛ a ma dan
ni activité fɔlɔ in dɔrɔn ma ni filanan in an ka baara filanan taara bɛn ka yaala région fɛn fɛn n'an y'a kɛ n'an y'a choisi migrant minnu bɛ yen k'u dɔn mɔgɔ joli don u bɔra min ka na gɛlɛya juman y'u nati u bɛ baara juman na an ka dugu kɔnɔ an y'o fana recenser k'o nombre dɔn ka tila ka baro k'u fɛ ka ɲini u fɛ u cari-carinen ka bɔ pour que u ka se ka fara ɲɔgɔn kan an k'u kɛ syndicat tɔnkulu ye parce que don n'a nataw la an b'a fɛ ka investigation baw kɛ min tɛ nin si ye donc an y'o baara filanan kɛ o fana kɛra région ninnu fana na o bɔlen kɔfɛ an b'a fɔ activité dɔ ma les mesures barrières o bɛ se ka respecter cogo di an y'u kalan o fana na ka formateur wele ka na ka baro k'u fɛ ka ɲɛfɔli k'u ye bana in a bɛ sɔrɔ cogo di i bɛ kisi a ma cogo di an ka kan ka mun kɛ hali n'an ye taamaden ye u kana a dɔn k'olu fana ye taamaden jamana magomakuu la mais baarakɛlaw ka soba lafasali tɔn soba n'o ye INTM ye a n'a ka partenaire ko a b'o fana baara kɛ k'a yira baarakɛlaw la pour que k'u protéger k'olu sigilen tɛ an y'o fana baaraw kɛ tabarikala o b'a yira k'a fɔ cɛsiri caman bilara a sen kan an bɛ segin ka na Mohamed Lamine Traoré yɔrɔ e min ye point focal ye nin projet kofɔlen yɔrɔ Mohamed Lamine Traoré n'i ye baara ninnu ta k'a lajɛ i n'a fɔ bamananw b'a fɔ togo min na baara o baara a n'a gɛlɛyaw bɛ ɲɔgɔn na baara in daminɛ ka na se fo bi ma e min ye point focal ye dekun minnu sɔrɔla baara in kɔnɔna na i bɛ se k'i da don o la. Merci Ɲambele. Bon i y'a fɔ cogo min na baara o baara gɛlɛya b'a la mais n'i ko gɛlɛya ne bɛ se k'a fɔ anw ma gɛlɛyaba sɔrɔ parce que munna parce que anw ye ɲɛbila baara kɛ o INTM ye ɲɛbila baara kɛ a mɛnna kabi projet in ma na parce que région Mali région tɛ yen INTM ma mɔgɔ dɔ désigner k'a fɔ e de ye i ka région migration e de chargé do la k'a ta Kayi Bamako fo Kidal INTM y'o baara kɛ ka bila kɛra ka ban yani kabiri projet yɛrɛ ma kabiri projet yɛrɛ ma ka ban an t'a dɔn ko projet bɛ na alhamdulillah donc projet nana INTM ye ɲɛsigi kɛra o donc ba nana an ko nin ko ka nɔgɔn an ma taa région si la n'a ma point focal de wele e de b'a an bɛna t'i fɛ yen dɛ wa i ka baara kɛ i ka fɛngɛ filɛ nin ye ni wari min kan ka don a ka fɛn na i ka wari fili i bolo wa i b'i ka baara kɛ an bɛ fɛ a ka kɛ tan a ka kɛ tan a ka kɛ tan anw kɔni bɛ taa dɔrɔn ka aw accompagner de sinon aw de ka ko kɛta don parce que an y'aw de ta comme point focal donc baara nɔgɔra anw bolo c'est pas parce que an bɛ se ka taa région dɔ la an tɛ mɔgɔ taa ɲɛ ka taa dɔrɔn k'an bɛ taa fɛn dɔ kɛ o ka gɛlɛn o mais ni point focal bɛ yen ale b'a ka migrant dɔ déjà o maintenant kura minnu nana sisan a b'olu fana ɲini ka fara kan donc baara nɔgɔyara anw bolo parce que n balimamuso ye kuma dɔ fɔ c'est important a ko an ye yɔrɔ ɲini k'u fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ don mais an tila ka bureau fana de sigi a y'o da magar'o la mais o bureau in sigikun ye jumɛn ye parce que an y'a ye k'a fɔ an balima dɔw i n'a fɔ les Togolais les Béninois o dɔw bɛna kalan na yan u bɛna école maîtrise ni fɛnw kɛ yan mais i bɛ taa sɔrɔ u bɛ gɛlɛya kɔnɔ dɛ donc pour u ka bila u ka hakɛ kɔnɔ f'u fana ka don jɛkulu la parce que INTM tɛna se k'e défend ka sɔrɔ e t'a jɛkulu kɔnɔna la o donc u bɛɛ jɛnna n'a ye an ye bureau ba sigi kelenna jɔ tɛ yiri ye région bɛɛ la o kɔrɔ ye sini ma u kelen kelen fɛn ye problème sɔrɔ anw yɛrɛ tɛ wuli ka taa directement de parce que INTM ka baara bolo cogoya dɔ de bɛ yen a bɛ daminɛ fɔlɔ point focal min bɛ yen o région mun na o b'u ka problème ta fɔlɔ en charge n'ale y'a sen don a la n'a ma se union régionale bɛ yen o b'i sen don a la n'o dɛsɛra sa a bɛ se anw yɛrɛ ma yan sisan anw fana kan ka mun kɛ anw b'o kɛ mais sans te mentir gɛlɛya an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya ma sɔrɔ baara in na parce que en réalité an taara yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ n'a fɔ mɔgɔw sigilen don anw makɔnɔ déjà mɔgɔw ye baaraw de bila ka na ka n'an ka fɛngɛ suit ayiwa nka Mohamed Lamine Traoré Mali région na walima région 5 min ta n'a bɛ ka baaraw sabati yen nɔ migrants a hakɛw kow bɛ cogo di a ka jateminɛ ser'u ma wa Togolais Burkinabés Ivoiriens minnu bɛ b'u ka jamanaw kan ka na anw yɛrɛ ka jamanaw kɔnɔna na yan Mali région na u ka ca duguba jumɛn na walima u ka ca Bamako yan nɔ dɔrɔn de wa a ko bɛ cogo di quoi a ka jateminɛ ser'u ma. migration na an ye jateminɛ kɛ n bɛ kuma n balimamuso ka contrôle kɔnɔna la parce que projet yɛrɛ kɔnɔ an mɔgɔ 3 don an bɛ ɲinɛ k'o yɔrɔ fɔ an sabanan ale bɛ mission na Côte d'Ivoire n'u b'a fɔ ma ko Soumaïla Hachi Maïga
ale yɛrɛ ye département formation mɔgɔ ye donc an ye jateminɛ kɛ ni région 5 mun fɔlen filɛ nin ye ka région ni jama ka ca dunan ka ca yen de kosɛbɛ dunan ka ca yen kosɛbɛ i b'a ye jamana wɛrɛ maaw ka bɔ u ka jamana ka kana anw ka jamana kɔnɔ o ka ca yen a ka ca sababu tɛ dɔwɛrɛ ye o mini bɛ yen minnu ka ca ka jamana kan caman bɛ boli ka na u nata kama donc n'i ye Sikaso région fana ta u ka ca yen parce que o fana région ye mun ni jamana caman fana bɛ frontière la donc i bɛ taa sɔrɔ i bɛ Togolaw ni Béninois ni Ivoiriens ni Burkinabés u ka ca yen kosɛbɛ de alhamdulilayi olu ka ca yɔrɔ la ala n'a ye bureau min sigi yen nɔ o tila bɛ olu de ye presque u caman fana ye école maîtrise restauration caman y'o ye n'i ye Kulukɔrɔ fana ta c'est la même chose mais Kulukɔrɔ ta je pense que ale de tun bɛ Kulukoro mais i bɛ taa sɔrɔ o interne de ka ca dɔɔnin gɛlɛya sababu jamana yɛrɛ insécurité bɛ jamana kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɔra fan dɔ fɛ ka na fan dɔ fɛ donc caman fana bɛ na cɛncɛn bɔ hukumu kɔnɔna ninnu na komi cɛncɛn bɛ bɔ yen ka caya donc mɔgɔ b'a jateminɛ n'an nana nin yɔrɔ n'an bɛ se ka nin baara in kɛ donc an y'a bɛɛ recensé ten kelen kelen mais sans te mentir migrant ka ca Mali la mais yɔrɔ dɔ bɛ yen n b'o fana f'i ɲɛna parce que a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna i n'a fɔ projet in bɛ Mali dɔrɔn de la non parce que an b'a mɔgɔ min n'a mɛn an bɛ fɔ Togolais Béninois non a ɲɔgɔnna bɛɛ fana n y'a f'i ɲɛna kuma daminɛ la n ko Afrique jamana tila bɛɛ bɛ fɛn in kɔnɔna la i y'a fɔ ten donc anw ka maliyɛn ɲɔgɔn bɛ i n'a fɔ Burkina par exemple ni gɛlɛya y'u sɔrɔ anw bɛ ka dɛmɛ don walitaw ma yan cogo min olu b'o fana dɔn ta ma o cogoya kelen na alhamdulilayi c'est la même chose an bɛ ka mun kɛ yan o ɲɔgɔnna kelen bɛ ka kɛ jamana kɛrɛfɛ a bɛ dugu fɛn fɛn na n'i taara Benin c'est la même chose n'i ye maliyɛn sɔrɔ ni gɛlɛya b'i kan n'i sera ninnu ma problème t'a la u bɛ dɛmɛ don i ma c'est vrai an ka représentant wɛrɛw fana bɛ yen nɔ n'o ye maliyɛn de l'extérieur mɔgɔw mais an tɛ an ka baaraw an da bɛna se o yɔrɔ ma débat kɔnɔna la an ka baaraw bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ni Ala sɔnna ayiwa n'i ye aw ka nin baara in ta k'a lajɛ structure b'anw ka jamana kɔnɔna na min bɛ ɲɛsin taamadenw ka lahalaya ma o conseil b'o la CDM b'o la ka taa se hali minisiriso min yɛrɛ bɛ tunkaranke walima taamadenw ka lahalaya kunna walima farafinna yɛrɛ ni a bɛ se ka kala ɲɔgɔn na cogo min na ni a bɛ fɔ o ma intégration africaine an n'olu cɛmancɛw bɛ cogo di nka ni Ala sɔnna ma baro tako filanan na sɛgɛnlafiɲɛbɔw kɔfɛ an bɛ segin ka na ka walawalali kɛ o la ni Ala ka jɛ ye. Baramuso ye susuli kɛ tuguni. I ko cogo di? U ye ji kura bɔ. Baramuso ka mini ji? Awɔ. Ne bɛ yɛlɛmu fan fɛ. E bɛ yɛlɛma ka jɔn farikolo kɛnɛya n'a laɲɛnamayali tɛ taa min kɔ fiyewu o ye ji de ye nka ji ɲuman de ko don dɛ baramuso ye o mineral bɔ o mineraluw bɛɛ la ɲuman ka tila k'o d'aw ma sɔngɔw bɛɛ la nɔgɔman na 40 bidɔn o ni 25 ta ala ni baramuso sababu o mineral kɛra an bɛɛ ka minfɛn ye baramuso i ta i ka ko foli ani tanni ko lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na aw minnu bɛ ka tile ɲɛta filɛ mankutu kɔfɛ min ye cakɛ bonaso ye ani an b'a fɔ ma société Aminata Konate baramuso an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se a cakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma ka taa se a ɲɛmaa ma Burama Dumiya olu minnu sɔnna ka émission in kɔkɔrɔma don ni an b'a fɔ ma ka sponsoriser an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔna na jɛmukan min bi ni a bɛ ka boli tagamadenw ka lahalaya kan maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ u bɛ bɔ u sigiyɔrɔ la ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛ la walima jamana wɛrɛw la ni olu caman bɛ anw ka jamana kɔnɔ projet ba dɔ bilalen don sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali baarakɛlaw ka lafasali tɔnba ni a bɛ fɔ a ma ko INTM o kɛn bɛ ka projet in ɲɛmɔgɔya minɛ walima baarakɛlaw bɛ sɔrɔ o jɛkulu kofɔlen kɔnɔna na minnu kɛn bɛ ka cɛsiri bila sen kan ka ɲɛsin tagamadenw ma minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka wulikajɔw bila sen kan kisi ni tanga bɛ se ka na o kelenkelenna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ bana min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma coronavirus i n'a fɔ bamananw bɛ a fɔ cogo min na bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ tunkaranke ninnu walima tagamaden ninnu u yɛrɛ kelenkelenna bɛ se ka kisi cogo min na cɛsiri bila kun ye sen kan o de ye an ye u wele ka na hakili la baro kunfɔlɔ a ye faamuyali caman sɔrɔ a la baro waati laban ninnu filɛ nin ye ɲininkali tun nana da yɔrɔ la o de ye aw yɛrɛ aw ka jɛkulu walima aw ka nin baara in aw ni tagamadenw ka jɛkuluba minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ ka taa se hali a minisiriso yɛrɛ ma an n'u cɛ bɛ cogo di Madame Sisoko.
merci beaucoup balimakɛ i y'a fɔ cogo min na baara in mɔgɔ kelen tɛ se k'a kɛ n'i ko taamaden a dɛmɛ yɔrɔ ka ca anw ye baarakɛlaw ka lafasali tɔn ye o y'anw jɔyɔrɔ ye mais pour que nin baara in fana ka ɲa anw bolo a n'an ka partenaire CC Afrique bolo olu y'a yira structure minnu bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ n'o ye structure autoritéw ye an ka taama ka s'u fana ma pour que n'u bi jɛ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya baarakɛla minnu n'u taamalen don an bɛ se ka jɛ ka mun kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ fɔ o ma unité d'action pour que u ka droits bɛ se ka lasabati cogo min hakili bɛ se ka t'u la cogo min u hakili bɛ sigi cogo min u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ o kɔnɔna na an taamana ka se au conseil des maliens de l'extérieur ma a donni kama a kɛra rencontre belebele u ka président kun bɛ yen n'o ye Sila ye vice président ye avion ta don kelen ka bɔ Guinée ko a t'a fɛ jamalajɛ in ka tɛmɛ a kan parce que YNTM ye lettre min ci u ma nin ye lettre ba ye olu bolo YNTM tɔgɔ la a nana bɛn a ma donc délégation ba de nana ka na an reçoit an ka jɛ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya heure 2 kɔnɔna na mais an b'a barika da Ala ye ka foli di Ala ye ka foli di an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ma n'o ye Yakuba Katile parce que ni ɲɛmɔgɔ ɲuman b'i bolo dɔrɔn i kan ka gɛlɛya sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ la o bɛ dilan baara in an ye ɲɔgɔn ɲɛ kɛ a kun cɛra hɛrɛ la an n'u ye fɛn caman fɔ ɲɔgɔn ye ka bɛnkanw yɛrɛ di ɲɔgɔn ma donna nataw la o bɛnkanw an bɛna cadre d'échange dɔ créer an ni ɲɔgɔn cɛ officiellement pour que an bɛ se ka continuer ɲɔgɔn fɛ permanemment ka se ka migrants bɛ se k'u ka droits bénéficier cogo min u mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ o bɔlen kɔfɛ an taara OIM na n'u b'a fɔ o ma Organisation Internationale pour les Migrants o don fana kama min chargelen don olu ka développement na o y'an bisimila o fana ye structure belebeleba ye c'est une organisation internationale pour les migrants bi fɛn caman kɛ mais an taara an ka projet cadre la tamasena denw u ka lafiya sira fɛ an n'olu fana ye échange kɛ échange in fana kɛra échange ba ye a diyar'u fana ye parce que k'u kun t'a dɔn syndicat bɛ se k'i impliquer taamadenw accompagner la cogo min pour que u bɛ se ka lafiya parce que i bɛ taa sɔrɔ taamadenw bi yɔrɔ caman an ka maliyɛnw bi yɔrɔ caman i b'a fɔ étrangers fana b'anw fɛ yan u ka fɛn caman bi gɛlɛya u ka carte nina kow bi gɛlɛya u ka baara kow bi gɛlɛya u ka kɛnɛya kow bi gɛlɛya u sigiyɔrɔ kow bi gɛlɛya an y'a ye pour que u ka lafiya sɔrɔ o la YNTM ye baarakɛlaw ka lafasa tɔn de ye baarakɛla bɛɛ ye baarakɛla kelen ye donc an ka gɛrɛ ninnu fana na an ka se k'u accompagner u bɛ se k'u lafiya cogo min na an n'olu fana kumana o kan an n'olu fana bɛnna kan donna nataw la an bɛna jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔnɔna fana na ani fédération des maliens de l'extérieur fana ye ɲɔgɔn ye ni association 12 b'a kɔnɔ Bamakɔ yan yɛrɛ an n'olu fana ye ɲɔgɔn ye an masalala don min ni bi ka kan an n'olu yɛrɛ bolo bi ɲɔgɔn bolo an ye activité caman kɛ n'u ye voilà ministère fana an ye lettre ci u ma ministère 2 le ministère des maliens de l'extérieur le ministère des migrants donc donna nataw la an n'olu fana ka kan ka ɲɔgɔn ye ka sigi ka kuma baarakɛlaw ka hakɛ minnu bɛ yen taamasenadenw tɔgɔ la a bɛ se ka bila sen kan cogo min na lafiya la pour que bɛɛ bɛ lafiya sɔrɔ a la an y'o taamaw bɛɛ lajɛlen kɛ hakili la a bɛɛ kɛra hɛrɛ kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ jɛkulu wɛrɛw minnu bɛ yen walima ka taa se ala yɛrɛ ka jamana minisirisow ma an n'u cɛw baasi foyi tɛ yen baaraɲɔgɔnyaw b'a ni ɲɔgɔn cɛ kumaw b'a ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen dabɔkun ye taamadenw ka lafiya sɔrɔ cogo min na anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na effectivement o b'o de yira anw ni ministère cɛ n'i ko syndicat i ko ministère n'i ko syndicat i ko jamana autorité baw donc anw n'u cɛ sigi ka fɔ ɲuman b'a ni ɲɔgɔn cɛ voilà problème ayiwa ɲininkali kelen bɛ yen ne bɛn'o kɛ Mohamed Lamine Traoré la rapidement Mohamed Lamine Traoré migrants minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ivoiriens Burkinabéw u k'a ye k'a fɔ Mali baarakɛlaw ka lafasali tɔn bɛ ka wuli ka olu kɔkɔrɔma don
u ye nisɔndiya u b'a ye cogo jumɛn na olu yɛrɛ bɛ u bɛ mun miirina ta bari min n'a fɔ maliyɛn dɔ ka bɔ yan sisan ka taa burukina faso ka taa sɔrɔ burukina faso jɛkuluba min bɛ baarakɛlaw tɔgɔ la o bɛ k'e yɛrɛ dɛmɛ i ka kɛlɛ dɔ la walima o bɛ k'i lafasali kɛ o kɔni nisɔndiya migrant ninnu n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛ cogo jumɛn na aw ka nin baara in na a bɛ cogo jumɛn na. Ok, merci Ɲameli. Bon, tu sais n'i tɛ fɛn min kɛnɛ kan i tɛ se k'o faamuya kosɛbɛ. Tiɲɛ. Sinon ne de tun bɛ Sikaso n b'a f'i ɲɛna so ka nisɔndiya dan hakɛ tun t'a la quoi. Alhamdulillah. Olu yɛrɛ ko ko munna ye nin tanbaden ta n'an ma nin baara in daminɛ joona bi. Alhamdulillah. U yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ tuguni k'an kana fama ɲɔgɔn ma. Alhamdulillah. O ma dɔw ma dɛ an tila ka groupe créer WhatsApp sanfɛ hali actuellement an bɛ ɲɔgɔn kalama. O b'u ka jatigi o bɛ kɛ komi jatigi de bɛ k'u la. C'est ça parce que a y'u surprend k'a fɔ ko olu bɛ yan nɔ u tɛ yanka ye mais jɛkulu sɔrɔla mun ko olu kana siran k'u ka baara kɛ u ka baara cadre kɔnɔ k'an b'u défend parce que olu yɛrɛ da sera a ma k'a fɔ ko bin bɛ k'olu kan u b'u ta baara la bi u b'u bila sini u b'o sara fitinin d'u ma a bɛ tan anw k'u ma o banna anw bɛna o fara ɲɔgɔn kan ka groupe créer ka syndicat créer n'Ala sɔnna nka aw fana k'a sigi aw k'anw filɛ anw ta tɛ kuma ye o anw ta c'est terre à terre. K'a jir'u la k'a fɔ u bɔr'u ka so u nan'u ka so. U b'u ka so parce que a b'anw kun na ni ɲɔgɔnna fana bɛna kɛ anw ka maliyɛn fana minnu bɛ jamana Afiriki duguw fana kɔnɔ donc c'est comme si n'i ye juru don yan fɛ a bɛ sara i yan fɛ donc o de don donc ni togolaw ni beninaw ni ivoiriyɛnw ni nigériens y'a dun ka fɔ Mali la i ye n tɛ mankan mɔgɔw dɛmɛ yan o kelen fana de don o fana taara yen u b'a fɔ nin ye maliyɛn ye et pourtant an ka mɔgɔ bɛ dɛmɛ o fana b'u dɛmɛ parce que n'o de fana projet in bɛ Afiriki dugu bɛɛ la. Alhamdulillah. C'est comme si an bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Alhamdulillah. N bɛna exemple kelen d'i ma o tɛ nin projet de cadre ye n tɔra ne hakili b'a la wagati dɔ la Sénégali chauffeur dɔ tun ye accident dɔ kɛ Kaye mara la fo Ala ka hinɛ banbaatɔ la ni bɔra la gɛlɛyaba tun ye cɛ sɔrɔ mais condition gɛlɛmanba de la yen il a fallu seulement Sénégali secrétaire général dɔ bɛ ko Mori Giru a ye Katile wele Katile an ka cɛ ni problème b'a da la a bɛ ne ka syndicat de la yala i tɛ fɛɛrɛ sɔrɔ au moins n'o a bɛ se ka bɔ ka yan fan fɛ ka na n'a ye Bamakɔ prison na pour que a ka lafiya dɔɔnin o kɛra yɔrɔnin kelen Katile ko o tɛ problème ye anw ka représentant min bɛ Kayi n'o ye Abdoulaye Kulubali n bɛna ɲɛfɔ o ɲɛna mun kan ka kɛ o b'o kɛ parce que yɛn tɛ na c'est comme ça c'est comme si région bɛɛ n'a chef de don c'est vrai Katile ɲɛmɔgɔba ye mais n'a taara Kayi a b'a ta Kayi ta ka dabada ma a tɛ se ka foyi kɛ Kayi n'a ma tɛmɛ o fɛ o ye bonya ye bon yɛn tɛ taabolo o de ye donc ces jours là cɛ ka laɲini kɛra sabati fɛn ye alhamdulillah donc c'est la même chose si un travailleur malien a un problème aujourd'hui au niveau du Sénégal yala n'anw y'a ɲini o cɛ kelen fɛ ni problème an ka malien da la o bɛ sɔn k'i sigi k'a ta i ko kɛ bon le syndicat c'est ça an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de syndicat filɛ wari t'an bolo mais an bɛ ɲɔgɔn de dɛmɛ dɔrɔn adamadenya kɔnɔna la degun dɔ bɛ i mɔgɔninfin ɲɔgɔn dɔ kan ka degun wuli ka bɔ n yɛrɛ projet in cadre la ni Ala ma baasi kɛ lundi an kan ka tagama kɛ ka taa Dakar o y'u ka san ɲɔgɔn ye o de bɛna taa kɛ Dakar du 6 au 11 san ɲɔgɔn ye bɛ taa kɛ kuma caman bɛ fɔ o kɛnɛ kan ni Ala sɔnna ayiwa n'i ye projet in yɛrɛ ta k'a lajɛ a ka laɲinibaw an bɛ se k'an sɔnni sigi mun kan don n'a nataw la aw kan bɛ ka mun bolo da Mamadu Lamini Tarawele. Bon projet in n y'a f'i ɲɛna cogo min na projet in ye chaque année parce que c'est les partenaires u ka système b'u bolo olu tɛ na dɔrɔn k'u bɛ se k'a fɔ ten ko bon ka se ka wari dɔ d'e ma san 10 i ka nin non olu ta bɛ anw syndicat anw b'a kɛ ten de san 1 bɛ d'i ma cadre dɔ kɔnɔna la i ka nin baara in kɛ o y'a sɔrɔ a y'o baara in fɛngɛ san 1 kɔni nin kan ka nin kɛ nin kan ka nin kan ka kɛ o musaka ye nin ye i ye n tɛmɛ aw yɛrɛ fana kan ka nin fana ta en charge parce que faut que mɔgɔw k'o fana faamu c'est pas parce que wari min bɛna ta ka di aw ma ten non anw fana b'an bolo en poche la o an fana b'o kɛ o an fana se ye mun ye an b'o fara a kan donc san mana se i n'a fɔ décembre la sisan an kan k'o fana papier a ye 5000 de bila ka na ko ka nin baara in kɛ san kɔnɔ a 5000 in a pièces filɛ a justificatifs filɛ nin ye a ka 5000 a filɛ nin ye anw yɛrɛ ye mun fana fara o fana filɛ nin ye donc n'o o san yɛlɛmana sisan 2022 la mun fana kan ka bila ka na o fana bɛ bila ka na tuguni ni hakilina wɛrɛ ye n'a sɔrɔ hakilina kɔrɔ de bɛ continuer ou bien n'u y'a fɔ
bon comme an ye migrant kɛ tan an y'u kɛ tan bon an ka se ka ko wɛrɛ kɛ tuguni migrant ye an ka baara boli nin kan an ka taa nin sira in fɛ an ka taa nin sira in fɛ o fana bɛ kɛ 2022 cadre kɔnɔna c'est toujours comme ça. ayiwa ne bɛna madame Sissoko yɔrɔ n'i ye migrant ninnu ta k'a lajɛ ivoirien bɛ an ka jamana kɔnɔ togolais bɛ yan burkina bɛ maa caman bɛ an ka jamana kɔnɔ coronavirus bana daminɛ ka na bila sisan na maa dɔw garisɛgɛ kɛra la migrant ninnu na wa ni a b'olu kibaruyaw kalama ani est-ce que suivi dɔ bɛ ka kɛ u ka lahalayaw la aw ye région 5 min fɔ sisan migrant ninnu ka lahalayaw la. balimakɛ kuma ɲana i y'a fɔ cogo min na depuis projet in cadre tɛ point focal migration bɛ an ka région bɛɛ kɔnɔ o kɔnɔna na migrant ninnu u ka fɛn bɛɛ kɔlɔsilen don o point focal de fɛ ni gɛlɛya o gɛlɛya y'u sɔrɔ point focal de fɔlɔ bɛ wuli ka s'u ma k'a lajɛ gɛlɛya sugu jumɛn don u bɛ se k'a accompagner cogo di donc pandémie nalen ala y'u dɔw garisɛgɛ la komi caman fana ma sɔrɔ mais an ka mɔgɔw ma sigi depuis projet tɛ yen thème kun ye masquew bila ka taa région caman kɔnɔ ko k'a di baarakɛlaw ma baarakɛla ma bɔ baarakɛla la hali minnu bɛ bolola baara kɛ olu b'o kɔnɔ est-ce que vous voyez donc masquew kun taara région caman kɔnɔ projet in fana nalen a kɛra belebele parce que kiti dafalen n'i y'a mɛn a fɔra ko kiti dɔrɔn a bɛɛ de b'o kɔnɔ pour que ka se k'u dɛmɛ u bɛ kisi a ma cogo min parce que i na ka mɛn bana y'i sɔrɔ ni fɛn dir'i ma min b'i kisi a ma o bɛ kɔlɔlɔ caman nɔgɔya a ye minnu fana sɔrɔ u ka prise en charge kɛra ka ɲa fana voilà. ayiwa jɛmukan a bɛ ka sɛnsɛn ka se a kuncɛyɔrɔ la nin ye projet belebele hakili kan ka to min na bari nin bɛ anw yɛrɛ ka jamana tariki walima an ka jamana yɛrɛ taabolo a tabiya o b'o o kofɔ bari ni anw ka jamana jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jatigiya jamana don maliyɛn de bɛ bɔ a siso kɔnɔ k'a di dunan ma dunan ka se ka si a ka so kɔnɔ o cogo kelen na an yɛrɛ y'a ye anw ka jamana kɔnɔ maliyɛn de b'a yɛrɛ jɛ dumuni na k'a ta k'a di dunan ma hali ni y'a sɔrɔ a bɔra diɲɛ jamana wɛrɛ la o cogo kelen na i b'a ye k'a fɔ anw yɛrɛ fana ka jamana kɔnɔdenw u fana bɛ tagama u bɛ taa diɲɛ jamana caman na farafinna yɛrɛ bangun kan ka taa se diɲɛ fan wɛrɛw ma o b'a yira k'a fɔ nin ye projet ba ye n'a bɛ farafinna gun sanfɛ min ni maliyɛnw a bɛ u nafa so kɔnɔ yan walima hali kɛnɛmana yɛrɛ la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn an bɛ na ni bayɔrɔ kumakan labanw na an bɛ ka gɛrɛ ka masala labanw fɔ ni maa ko k'e k'i ka kumakan laban fɔ nin sigi kɛnɛ kan e bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ yanni an ka kɔrɔfɔ kuncɛ. merci beaucoup an bɛ ni maa ko ka kuma kuncɛ kumaw fɔ an bɛ foli bila an ka région ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen n'o y'an ka région secrétaire général ye foli filanan k'a di an ka point focal migration ma parce que olu ye baara in nɔgɔya anw bolo i ye da sera yɔrɔ dɔ ma ko gɛlɛya ni i représentelen don yɔrɔ la dɔrɔn i ka gɛlɛya ka dɔgɔ syndicalement an bɛ foli d'u ma depuis projet in nana olu bɛ baaraw nɔgɔya aw bolo justement parce que olu de bɛ kɛnɛ dilan yanni anw bɛ se donc u ye baara min kɛ an b'u fɔ o la alhamdulillah ka segin k'a fɔ migrants ye INTM ka ko daminɛ de ye nin ye ni Ala sɔnna a ma a tɛ kɛ ko laban ye an cɛsirilen don an b'a ɲini dans les jours à venir INTM n'a ka partenaire CECI Afrique u b'a fɛ ka yɛlɛma bolo caman nati migrants ka taabolo la voilà tabarikala ala k'o kɛ yiriwafɛn ye ka ɲɛsin migrants ma walima taamaden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ bɔ u ka jamanaw kan ka na anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ a ka jan minnu yɛrɛ bɛ bɔ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ka taa diɲɛ jamana wɛrɛw la farafinna jamana wɛrɛw la u yɛrɛ na se ka lafiya yɛrɛ sɔrɔ u sigiyɔrɔ kelenw na yen nɔ ayiwa Mohamed Lamine Traoré e min ye point focal ye nin projet ba in tɔgɔ la n'a fɔra ko maa ka e ka kɔrɔfɔ labanw di i bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ yanni an ka sigi wɛrɛ cɛ. ok merci Ɲameli donc kumakan laban tɛ dɔwɛrɛ ye vraiment nisɔndiyalen don n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnenya di ɲɛtaga ma parce que n'i ma fili kunun de anw bilala en contact i y'an reçoit bi alhamdulillah o kɛra o tɛ kɛ bɛɛ ye an bɛ ɲɛtaga cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo la k'e yɛrɛ Ɲameli fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la en partenaire n'o ye CECI Afrique n'a bɛ f'o ma Confédération syndicale internationale de l'Afrique an bɛ foli lase u ma parce que INTM ye u ka membre ye u ye INTM bonya mais o fana bɔra INTM na parce que en matière de cotisation parce que jɛkulu ne b'a la cotisation de bɛ sara
jɛkulu ni b'a la sénégalement pour que e ka bonya e kan ka wari dɔ de sara san o san a da gosi ka bon dɔɔni mais avec Yakuba Katili a ma deli ka kulongo la a bɛ kɛlɛ yɛrɛ de kɛ a tɛ fɛ walimɔgɔ ka juru ka yɛlɛma. On peut dire aujourd'hui il y a un thème na faden kɛnɛ kan mɔgɔ ta t'anw na. Alhamdulillah. N b'o f'i ɲɛna parce que n bɛ papier bɛɛ n bɛ baara kɛ papier de la secrétariat la n bɛ fɛn caman ye. Alhamdulillah. O cadre kɔnɔ an b'a fɔ kosɛbɛ. Alhamdulillah. Ka n baarakɛɲɔgɔnw fɔ n'o ye n thème bureau exécutif bɛɛ lajɛlen parce que o kan ka fo yan parce que ni jama dara aw la k'aw de ka nin gérer o ye foli ko ye. O ye danaya dan ye. An b'a ɲini Ala fɛnɛ fɛ Ala kana tigɛna bɔ a la. Amin ya rabbi. N balimamuso ta sera an ka point focalw ma olu kan ka fɔ ko ye n'i y'a ye baara in yɛrɛ kɛra c'est eux olu de don dɛ région 5 in bɛɛ c'est ça olu de don anw de bɛ taa an lafiyalen quoi c'est comme si i bɛ ka taa dɔrɔn c'est taa tɛna yɛrɛ a préparer même a yɛrɛ ka fuguri bɔ dabada la bari maaw bɛ yen nɔ ka ban minnu ye cɛsiriw bila sen kan et puis n'aw taara quoi u b'aw yɛrɛ non c'est comme si ta cɛ i b'i yɛrɛ fɛ yen je te dis alhamdulillah balo dumuni tɛ tigɛ i la foyi tɛ tigɛ i la an kan k'o fo yan i bɔra i ka so i nana i ka so ne yɛrɛ kɔni moi personnellement sénégalement moi j'avais une région c'était la région de Moti parce que olu tun ye n gâté mais aujourd'hui région de Sikaso ye n minɛ o la alhamdulillah parce que u ye n bɛrɛbɛrɛ kosɛbɛ tabarikala donc région fɛnɛ tɔw fɛnɛ tulo b'i la o ɲɛ b'i la an b'a jigiya fɛnɛ région fɛnɛ tɔw bɛna kɛlɛ k'i nɔfɛ fɛnɛ mais Lamine Traoré k'i minɛ fɛnɛ o de ye yɛntɛmu diya ye i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ bonya de don donc mais projet cadre kɔnɔna la an b'a yira an balima migrants na u ka bila u kunna u bɔr'u ka so u b'u ka so alhamdulillah projet tɛ dan nin ma dɛ a bɛ continuer ni Ala sɔnna ma ni Ala ye semaine wɛrɛ yira an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Dakar mun kan ka fɔ yen an b'o fɔ yen an mago bɛ dɛmɛ jumɛn na an b'o fɔ yen pour k'o di an balima migrants ma donc comme a ye kuma dɔ fɔ YNTM taabolo de baarakɛla ma bɔ baarakɛla la alhamdulillah a YNTM c'est ça baarakɛla égale à baarakɛla n'i ka dura bɛ fɛn min ka dura bɛ e bila i ka dura kɔnɔ alhamdulillah donc vraiment n bɛ bɔ kuma la k'aw fo vraiment ka lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo ka ɲɛtaga fo vraiment kɛrɛnkɛrɛn vraiment aw merci aw ni cɛ aw ni baraji merci beaucoup ayiwa ka i yɛrɛ fo Mohamed Lamine Traoré ka an b'a fo ni o ye madame Sisoko Umu Sisoko aw minnu fila sɔnna k'an ka wele jaabi bi an kana se ka kuma Mali baarakɛlaw ka lafasali tɔnba ni o ye INTM ye aw ye maa dɔw ye o cogo kelen na jɛkulu min bɛ yen nɔ ni o kɛn bɛ ka cɛsiri bila sen kan bi ni o ye ATUNET ni ye anglais kan ye o ye anglais kan ye mais i b'a fɔ français la i b'a sɛbɛn réseau syndical pour les migrants alhamdulillah ayiwa nin ye jɛkulu ye min ni a bilalen don sen kan ka ɲɛsin taamadenw ma taamaden minnu ni u bɛ b'u ka jamana kɔnɔ ka na anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ an bɛ se ka fɔ ɲina baaraw san 2021 o tun bolila fɛn min kan o de ye kisi walima tanga bɛ se ka kɛ u kelen-kelenna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka bɔ bana min ni a bɛ fɔ a ma coronavirus aw yɛrɛ bɔra san ka jɛmukan lajɛ u ye wulikajɔ kɛ Mali région 5 bɔɲɔgɔnko de la cɛsiri minnu bilara sen ka da na don u bɛɛ lajɛlen na ka ɲini Masa Rahamani fɛ basigi ani kolosuma Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ o cogo kelen na ka ɲini Masa Rahamani fɛ kisi ni tanga Ala k'o kɛ an bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna yɔrɔ ka bɔ bana yɔrɔ bana min ni walima ka bɔ bana min ni o ye coronavirus yɛrɛ bana ye an bɛ aw yɛrɛ fo ka aw waleɲuman dɔn aw min sɔnna k'an ka wele jaabi ni Ala sɔnna ma nin tɛna kɛ an ka jɛmukan laban ye tuma ni tuma an bɛna to ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka masala tungaranke walima migrant minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ ka lahalaya ka taa se hali INTM ko yɛrɛ ma kɛ inchallah mais INTM na tɔ ɲɔgɔn bolo kuma caman i ka élément bi an bɛ ɲɔgɔn dɔn tabarikala à chaque fois n'an y'a wele a bɛ ye o alhamdulillah an bɛ ɲɔgɔn bolo tabarikala merci beaucoup merci ayiwa Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ ye jɛmukan yira na ni o ye faso jɔ kɛnɛ يما أموال الهوى يما أموالية يما أموال الهوى يما أموالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية